أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. توبا missiribah mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo, karamɔgɔ ani lamɛnnikɛlaw. Aw minnu bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ aw fo, ka dugawu kɛ aw ye, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. Fɛn fɛn hɛrɛ diɲɛ la lahara Ala k'a di an ma, fɛn fɛn tɔɔrɔ diɲɛ la lahara Ala k'an kisi an ma, Ala k'a yɛlɛma ka bɔ an na. Ya Rabbi, Ala ka hɛrɛw dayɛlɛ an ye diɲɛ ani lahara. Ya Rabbi, ka gɛlɛyaw datugu. Ya Rabbi, Ala ka hamina ko nɔgɔya. Bi ye fikhou dindo ye, walahanda min bɛ an bolo bi, an kelen kɔfɛ ka dɔɔni fɔ jagaw cogoyaw la Muqaddimah al-Izziya kɔnɔ, min ye nafolo jaga ye ani sɛnɛkɛfɛnw ani baganw. Bi walahanda bɛna boli masarifu zakat. Sisan i ye jaga bɔ, jaga kan ka don yɔrɔ jumɛn? Bi walahanda ye o ye. Ako faslun ya faranfasiya fi bayani man mɔgɔ bangeli la tusrafu lahu zakatu, jaga bɛ di mɔgɔ min ma. Jaga tɛ k'a fɔ jaga ye Ala de ta ye, jaga ye Ala de ta ye. E mana bɔ k'a fɔ ni cogo min ye n jan b'a kɛ ten, ayi. Ala ko a ka don yɔrɔ minnu na, n'i y'a don yen nɔ, alhamdulillah, i ka jaga bɔcogo a ɲana. Ka Ala ko a ka don yɔrɔ minnu na, a ko a ka di cogo minnu na, n'i m'a kɛ ten, ayiwa, i ma jaga bɔ dɛ. Ma jaga kan ka don yɔrɔ minnu na, Ala yɛrɛ don yɔrɔ minnu fɔ Kuranɛ kɔnɔ. A ko tudfa'u, u bɛ jaga di li ahadil asnafi athamaniyati, qualité 8 dɔ la kelen de ma, alimadhikurina, minnu kofɔlen don fi qawlihi ta'ala, Ala ka kuma la. Ala ye maa 8 fɔ, maa qualité 8. Ala ye olu tɔgɔ fɔ Kuranɛ kɔnɔ, walima k'olu kɔfɔ Kuranɛ la, ko jaga kan ka di olu le ma. O aya in an filɛ k'o de sɛbɛn k'a bila, komi aya yɛrɛ daminɛ bɛ kitabu kɔnɔ. O aya in ye jumɛn ye? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini والعاملين عليها ولمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ما ni nyoro nunu Qur'ana ya fo ko jaga kanga di ni ma kalte shegi nama ma kitabu tiga bena be fo kelengele. Ako ali awwalu folo ali faqiru, o ye fantanye. O kuma nanya aya nanje innama sadaqatu lil fuqara'i. Donc jaga do yoro folo ala min fo o ye fantanye, al faqir fanta fantanye jonye. Ako wa huwa alladhi, fantanye mogodi yamluku shay al yasira, nabe do ni mara do ba bolo, alladhi domi la yakfihi, nati abalo li aishihi, la yakfihi no ta wasa li aishihi akabalo nyinde faqiru. Wa huwa alladhi, faqiru made yamluku shay al yasira, abe doni mara ka fo foi tablo ayote doni mal bolo, wal ma be do ere mara alladhi doni mi la yakfihi no ta bo li aishihi akabalo, wata akabalo boka. Aywa, do babulo me do min babulo ataka balo bo wati jumen kono san balo san kelim balo complete abulo absaka ke kalo saba balo babulo, walma aye sene reke nyobe kulukulu kono obe misali yala obe kalo woro bo, walma obe kalo tayre bo, walma nyobe kulukulu kono men nasongoti, parce que a kanga jetemine samu saka bela jilele ma min be abulo aka samu sagati abulo minu ye wajibu ye ha men jawtere
minnu ye obligatoire ye balo yɛrɛ tɛ taa minnu kɔ fiyewu ma san musaka tɛ a bolo ni maa o maa i ka san musaka dafalen tɛ i bolo o tigilamɔgɔ de ye fakiru ye ma jaga bɛ se ka di o ma wa in kana a ko ni fakirun kɛra yamuliku nisaban n'a y'a sɔrɔ a bɛ nisabu mara la yaqumu bihi mais nisabu in tɛ jɔ ni ale ye wala bi iyalihi a tɛ jɔ n'a ka kɔlɛ fana ye fa inna lahu a bɛ bɛn o fakiru ye an ya'khudha zakata a ka jaga minɛ n'a fɔra fakiru i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na muradu ye dɔrɔn mɔgɔ min nka san dɔ b'a bolo mais a ta a ka san musaka bɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ale ka kalo kelen balo a bɛ dɔ balo a bɛ dɔ ka kalo saba bɔ walima a bɛ dɔ yɛrɛ ka san yɛrɛ bɔ yɛrɛ maa dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ka kalo kelen musaka n'i y'a di dɔw ma a b'u ka san kelen kɛ o tuma hali n'a y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ de don maa d'a ma a ka san musaka tɛ a bolo maa d'a ma a ka san musaka tɛ a bolo a tɔgɔ de ko fakiru hali n'a y'a sɔrɔ wari min b'a bolo bi n'i ko k'i ka wari jɛ min b'a bolo bi n'i ko k'i k'a jate a bɛ se hakɛ miliyɔn damadɔ ma nka e ka i sigi k'a lajɛ kalo saba kalo naani kana nin wari i bɛna sɔrɔ wari in tɔ tɛ yen a bɛɛ bɛ don a ka kɔlɛ la kɔlɛ ka ca walima mɔgɔ min a ye sɛnɛ kɛ a ka sɛnɛkɛfɛn a bɛ taa tɔni tan na mais ale yɛrɛ bɛ min don san kɔnɔ a bɛ taa tɔni 20 na walima tɔni 30 la fakiru don donc k'a fɔ a caman bɛ a bolo o t'a bɔ fakiruya la muradu ye dɔrɔn fakiru kɔni ye min b'i bolo a t'i bɔ san kɔnɔ a t'i ka san musaka bɔ o de tɔgɔ ko fakir ma ni maa o maa y'o ye jaga bɛ se ka di o ma o kuma nin ye fɔlɔfɔlɔ ye et puis fana k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ o tɛ dɛ a k'a sɔrɔ a maralen yɛrɛ de b'i bolo k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a t'i bolo sa mais i b'a sɔrɔ dɔɔni i ka san musaka i b'a sɔrɔ a bɛna ɲɔgɔn kɔfɛ dɔɔni o ko tɛ dɛ a k'a sɔrɔ a dafalen yɛrɛ de b'i bolo i yɛrɛ ta naam الثاني فلنا المسكين o ye fantan ye o ye misigine jaga kan ga di ma filana mimma o ye misigine wa huwa ahwaju akum misigine fana aleka hatagiya ka gele min al faqiri kateme faqiruka misigina aleka gele ka jugu kateme faqiruka ok mango misigine jonye ako wa huwa alladhi misigine madi la shay'a lahu foi te ma min bolo jumlatan k'a fɔ fɛn de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ale bolo o tɛ yen ale kɔni ta ye don o don ale b'a gɛn k'a minɛ de don o don ale b'a gɛn k'a minɛ de n'a ye bi tilara fana sɔrɔ a bɛ surafana ko ɲɛɲini n'o sɔrɔla sini tilara fana ko bɛ ɲɛɲini ni bi nasɔngɔ sɔrɔla sini ta bɛ ɲɛɲini sini ta mana sɔrɔ sini ta bɛ ɲɛɲini don o don ale b'a gɛn k'a minɛ de o tigilamɔgɔ de ye misigina ye ma ala k'an kisi misiginɛya ma aywa fantanya yɛrɛ fana ala k'an kisi ale ma mais ale ka fisa dɔɔni parce que dɔɔni b'i bolo i hakili sigilen bɛ kɔni a ka ca la yan'o ka ba i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara a kan nka misiginɛ o kɔni don o don ale b'a gɛn k'a minɛ de ala k'an kisi u fila bɛɛ lajɛlen ma hali n'a y'a sɔrɔ awa fakiruya ka fisa ka tɛmɛ awa misiginiya kan kuma ko jaga bɛ se ka di o fana ma o kuma misigine ani fakiru jaga diba n'a y'i ja k'a fɔ jaga n'i bɛ jaga di mɔgɔ ma a kan ka kɛ ni hakɛ de ye hakɛ t'a la ça dépend i yɛrɛ ka jaga tilacogo ani jaga bɛ di mɔgɔ minnu ma ani jaga yɛrɛ caya n'a dɔgɔya o kɔni o dɔrɔn de don n'o tɛ hakɛ tɛ yen k'a fɔ ayiwa nin de kan ka di a man ka tɛmɛ nin kan n'o tɛ n'a y'i ja hali mɔgɔ ka san balo i bɛ se k'a compter k'a d'a ma n'a y'a sɔrɔ nin misigina don walima fakiru don min b'a bɔ san kɔnɔ a musaka a baloko n'a nasɔngɔ i b'a bɛɛ lajɛlen compter k'a di a ma baasi foyi tɛ a la o bɛ se ka kɛ
mais o kono be dépend wa jaga doya na chaya bo ani jaga be di mo minu yerema note hake ko ndala na'am ako wayushtaratu fihi ويشترط الإسلام وبإسلام الشرط والحرية أن هورنيا ويشترط الإسلام وبإسلام الشرط والحرية أن هورغانكيا فيه مسجين لا وفي الفقير أن فاندانا مسجين من نبي جاكا داما أن فاندا من نبي بيكا جاكا داما فين فلابينو وكدفا كاسرو سلامدو kafri jaga tedi ma pasige jaga dile ala batude ma atenye shi kafri ma aka sorfana horondo sharia ka horo jaga sika udi odema sharia ka jon jaga sika di o ma pasige aleka ko bela jele wajibele ndo amakeka a wajibele ndo jon kam makeka sharia ka jon a wajibele ndo amakeka aka ferebo a wajibele ndo amakeka aka alla dumuni ka jona ka ko bela jele wajibi do makeka o kama jagati di ama tuguni sharia ka jon alena bolola fem bela jele makede tay o kuma ne jagadi ale ma bina fo yadi makede ma makem se kamnala o kama sharia ka jon sharia ko jaga kana di ama kadani nika amma fem minye la da jonye komi anga sisan jonunu la da jondido wira de jole melu ka ko bela jelenye wira de buka na songo bo wira de nyosene ka kuka jigino kono wira de kipele muka fembela jelana jaga se ka di uluma ulukote sharia ka jon okoni anga maran kono ateya afseka sorfa rofe atango ni feya an tamnilla da jonde wira de jole nuka ko bela jelenye jaga se ka di uluma sharia e fenfe fo jonyala kiro na boli jonga fiqhu kitabu nun kono lada jon nun kote sharia ka jonde kudo sharia ka jon a wajibelo na makeka ikabalo afembe foi a wajibelo makeka aka ko bela ile nyana bo okuma aunta nunye lada jon wolu tete ibseka jaka di ama akera wodi wa akera senenge fen ibseka jaka duma na الثالث ما سبنا جاكا كان دي مغمما ina fo qur'ana ya fo chugo mina ala amilu wa barakalaye ala zakati jagaka kasai komi jagamnena mami raka bara ye jaga yere koye ina fo jagamnena wa in kana ganiyan har no ke rabba nadi har na yasro fembe ale abulo har na yasro sa'i million chamani babulo jagab sika di ama ka sabuke ale rebe jaga yere barala kuma i bolo be warila aywa i tafoitala bo sharia yere masoma mawo mana bolo be warbila ataka ngasro warina har nasro do babulo ya fam wala sa anyana teme aywa aka ma sharia ro jete mena ori kama naflu barala mawo mana tebe warla itasro be saranyana madi ama wala sa ka nyeteme aywa kanye awa anyateme nafulena bon okuma sa'i ango folo nyamwo kumbe islame wala wati mina islame gouvernement kumbe wati mina ibtasro ministère mi kipelembe impula na foloko la taxi nuna jaga ko kumbe uluka hukumuna ma ibtasro kan la sigidembe yorob bela jelena ibtasro ka service be jamana fambe okuma mado de be black krekrenya misali yala kulukorom mara ulubo jaga fara nyoka do tay kay mara do bo fara nyoka yaay sigida bela jelena aka service do ma mo minun ntoko sebenen be ola minun ka bara yewe wodo toko ko asai o ba fama fana ko aljabi jagam nelaw ma jaga be di o ma har na yasur banade do
jaga bidi ama na ya soro jaga mnela na ya soro minga barayo na soro fantando o kuma jaga se ka di alema ni aka fantanya ye jaga se ka di amma fana ni abe jaga fana barala o kuma alim se ka ni yoro flata misigino do walma fantando ni yoro se ka dama ani tuguni abe jaga yere bara fana la o ni yoro se ka dama comme sisa ote awa ote anw fɛ ma bɛɛ de b'i ka jaga bɔ bɛɛ de b'i ka jaga bɔ o kuma n'i y'a bɔ i bɛ danayamɔgɔ de ɲini sisan k'a di o ma i y'a faamu i bɛ danayamɔgɔ dɔ de ɲini k'a di o ma o b'a dɔn a don yɔrɔ la ma olu de bɛ jagaminɛnaw place la bon o kuma o danayamɔgɔ in n'a sɔrɔ i bɛ fantan sɔrɔ walima n'a sɔrɔ i bɛ fakiri sɔrɔ min ye danayamɔgɔ ye o bɛ se ka don a don yɔrɔ la ma i bɛ se ka jaga di o yɛrɛ ma a ka fantanya in kama i y'a faamu i bɛ se ka jaga dɔ d'a ma c'est-à-dire a niyɔrɔ d'a ma niyɔrɔ min kan ka di fantanw ma n'a sɔrɔ misali i bɛ 20,000 de di fantan kelen kelen walima i bɛ 50,000 de di ayiwa o kuma i bɛ se ka 50,000 in d'a ma i bɛ se ka dɔ wɛrɛ compter k'o d'a ma baara in kama i y'a faamu i bɛ se ka dɔ wɛrɛ compter k'a d'a ma a bɛ baara min na wala donc o fana ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka baara courage don a la bon a kan ka don yɔrɔ min na a b'a don o don yɔrɔ la bon n'a y'a sɔrɔ i ma danayamɔgɔ sɔrɔ awa fantanw na mɔgɔ min bɛ jaga siti haki vraiment e ka danayamɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ i ma danayamɔgɔ si sɔrɔ fo e danayamɔgɔ min sɔrɔ donc alhamdulillah fɛn b'o tigilamɔgɔ yɛrɛ fana kun o lafili jaga la bon n'a ko k'a b'a kɛ ten fi sabilillahi a kan ka don yɔrɔ min na n'a b'a don yen awa a fɔra a banna mais n'a ko ka dɔ d'a ma jaga la n'a samana nɔfɛ ayiwa hakada o kuma olu de bɛ bila sisan jubatu suwatu ninnu place la o kuma i bɛ se ka dɔ d'a ma baara in kama naam awa n'an ye a qiyasu awa maa minnu ka baara ye jagadi ye bon mais sisan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sa'i tɛ yen jagaminɛna tɛ yen o kuma i b'i jija de sa i bɛ jaga di mɔgɔ min ma mɔgɔ min ka k'i bɛ jaga la ka kɛ danayamɔgɔ ye dɛ ka kɛ danayamɔgɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ o bɛ bɔ awa du wɛrɛ de la min na aw ka du tɛ kelen diyagoya tɛ k'a fɔ f'i k'a di dɔ ma du kɔnɔ i dalen b'a la k'a fɔ a t'a bɔ a cogo la i yɛrɛ b'o kalama i t'a sɔrɔ o bɛ yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ jaga bila ka taara u faw ma aw ka hakɛ to dɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ jaga bila ka taara u kɔrɔkɛw ma du kɔnɔ mais u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi a t'a bɔ a sira fɛ a t'a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ n'i y'i ɲɛ tugu ka jaga di o kan n'a ma don a donyɔrɔ la i ma jaga bɔ dɛ donc an y'a ɲɔgɔnnaw mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ cɛkɔrɔbaw b'a fɔ an ɲɛna i y'a faamu o kuma n'i yɛrɛ dalen bɛ k'a fɔ a t'a don a donyɔrɔ la n'i y'a di a ma o kɛra maa o maa ye sa hali n'o kɛra i wolofa de ye i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi n'i ye jaga d'a ma a t'a don a donyɔrɔ la n'i y'i ɲɛ tugu k'a d'a ma n'a y'a don a donyɔrɔ la alhamdulillah fara banna n'a m'a don a donyɔrɔ la i ye min di a tiɲɛna dɛ i b'a sara ma ala k'an bɛ sababa ma الرابع نانينا jaga kan ka di mɔgɔ min ma al-mu'allafatu qulubuhum dusukun de bagaw ina fa bi ayina wali mu'allafati qulubuhum na'am o ye ma nanine dusukun de bagaw ka jaga di mɔgɔ dɔ ma pour que k'u dusukun la dege u dusukun na misilamiya la o kuma an ko olu ye jɔnw ye a ko wa hum qawmun olu ye maaw de ye kuffarun kafiru do yu'tawna u bɛ jaga di olu ma targhiban k'u la kanu fil islam islamiya la ka fɛɛrɛ kɛ k'u la kisi kafiriya ma maa dɔ bɛ yen nɔ silamɛ tɛ comme misaliya la ne sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ chrétien do mais vraiment n yɛrɛ dalen b'a la ni n tora ka jaga d'a ma ka to ka dɔn na peut-être la jigiya bɛ na a bɛ kɛ silamɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ ɲumanya kɛ ka taara ma a tigilamɔgɔ bɛ k'i fɛ i bɛ ko la a ka ca la a tigilamɔgɔ bɛ don o la
ire baro tigitigi walma isomnuno nin tora ka jagadi karsama nin kirchema nin tora ka jagada ma la'alla ire ba chugodo la'alla bidu islam yala ma kuibe se ka jagadi amma oka bo do ye muallafatu qulubu koyi do ko la muallafatu qulubu ye mami islamedo adona islam yala me islam qur'anido aka ko be majje folo ni gele to raka soro chugo dola chewa abira nyini abise ikatara korlema okuma kawbe jaga do ma purki kala sabati folo na sabat lawati bin islam ya femiya ya don amina la kosbe maka chala har ni gele na note bobli ga do watini ni do na do ni gele be na chugo dola abena mirire kafu ko islam ya de gele la salima don abise ki korlema ma do ye muallafatu qulub bu ke oye mais abseka ken flabe amseka flabe faranonga akera kafiri yere do sawa ma do folo me yere baro ni ya dama peut-être rabido ajigiya bila ibseka dama wal ma do na yere me amma sabati folo ma ibseka wa jagadi ufanama na'am na'am ko kuma al-khamisu duruna jaga kan addi muqaddimah bo muallafatu qulubi do ko aywa a hukumu njolendo do ba fote ko muallafatu qulubi jaga te duma ble ko parce que ka kuma duma dikun de ya awa islamiyo kumancha islamiyo kumancha bo islamiyo kullafi be aywa islamiyo ciyalila me ko sisa silameu challenge go fe fatuhu kelen go fe ko silameu manka jaga di kafiri matuni ka negen ka kadu silamela bo do fana kulla adumele no fokata jinwuli bo al mami maliki madhhabi be odeka maliki madhhabi be odeka ya hukumu dumele no fokata jinwulla odi be anga fiqhu kitabu kono na'am al-khamisu duruna ar-riqabu oye kanye jon ka jon kan hornya ka jon sa jagala ka hornya ka labla ka islame aka hornya ango riqabu ye jumenye ako wa huwa ar-raqiqu ode jonye al-mu'minu min mu'mini jon kafiri tada aka suro jon islamido yushtara ubasa wa yu'taqu kasraka horonya wa wala'uhu akawaliya akam mara lil muslimina wa bislame bebulu wa bislame bema ma jomi nati horonya siraka mimbe horonya siraka o misali do ina fu mukatabu jomi na make bena deja ibe ni mbare ngenye wal mi be ni war haken dima ibe ke horonya o yi mukatabu o kote wal ma mudabbaru jomi nga horonya dulone do make salila ni make sara dungo rale kera horonya ufana kote jomi nte horonya resra ka fiu okuma ni ye jagabo abebe iko san iba san ka horonya nasro islamedu ya kasro islamedu ma o ye jaga do nyoro do sharia ka jonde la da jon kote wala jomi nabse ka fere ibite juru ibita fere sugula wori sharia ka joye naam okuma iba san jagala ka horonya ma sisa aka nyema aka kobe islame bela jilenma ma aka waliya ma joinga waliya o beslame bere beke aka wali parce que lentate parce que nafulo islamo kan nafulo de horonya jaga inte tayre islame bere taru naam okuma ambe awa bitablano inshallah komi misalela ngo aka waliya nkuye muisa awa misalela ni aywa nasru musudo misalela nasru musudo maka waliya be islame bedema manna yasro muso ni chebora no fe misalela okuma ni islame o islame kasru ala obseka do fula aka wale islame be
wala misali ala wal manasur har chere do misali ala kodo ya soro aka wali komi ni walu de kanga joni ayi komi na fatura foite abulo o ni walu be no olube awa kasangi bo sisa nin islami nga wali be islami bere bulo maka kasangi ona ka fi abe wajibi islami bere ka ona nyona kwa do wali ya awa wali ya nyi ode kwa faso de on kanga joye kokola nin joyi aleka ko be islami bere bulo ma kilen tate na mame bitablano alaka mesa bama fasulun gen fatan panje fi bayani man siru bangayri tusrafu lahu zakatu jakango kinni siru benya tudfa'u iwo jakan kinni li ahadi al-asnaf nonun dubaniya as-samaniyati nonu kusegi al-madhkurina kunun tagawo fi qawlihi ta'ala alla digan kanin di qur'anati innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin al-aya nan yawra aya lagaringa al-awwalu kan nonu segi hana al-faqiru hataginde وهو الذي كنني سريا يملك الشيء اليسير أو هن مرنا الذي هنك لا يكفيه أغانتا وسنا أغانتا بكا لعيشه إبرارون أنتا برارون بكا سينني وإن كان كنغنانيا يملك نصابا أغو نصاب يمرنا لا يقوم به من نصاب كنت سكتاي ولا بعيال والمتي كرن الشينني فإن له أو جمارا أن يأخذ الزكاة أنا جاكاليغا الثاني هلاندي المسكين كن مسكينه وهو أحوج كنم حتاج انت من الفقير الدين انت فقيرها وهو الذي مسكين ينسريا لا شيء له جملة هو انت كم معك ومن تقومي كنت أنا قتل نارغا ويشترط فيه ويشترط الإسلام يهو الإسلام وشرطني والحرية أرهورغان كأرهوراغ فيه مسكين دي والفقير أرهتاغانني الثالث سيكندي العامل كن غلانا على الزكاة جكان كما هم يغلنا الجكان كومن ارا تقنينده كالساعي قوم جكارغانا وإن كان غنيا هر كان بناني الرابع نعتندي المؤلفة قلوب صندومن دم يمو وهم قومنا تكون سراي كفار كاهرون اني يعطون يوجكن كنيا ترغيبا قانون النساورا في الإسلام إسلام عندي ني قانون الإسلام عندي على خامس كرغاندي الرقاب كن قانون كان كوميغا وهو الرقيق اتيكن كوميغا المؤمن كان الإسلامي يشترى يواقون تجكنا ويعتق نغتنا هورا عندي وولاؤه كان ولاؤه للمسلمين أو إسلام سوق مدينة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.